Don mal. Parle no. Ni na ngit na bo funi te daga si. No boy waro. Magata chila santila. Magata feno di masoma segi. O so mi dai ante ne gele nga tes gi ke bina bo ko ni. Parlela. Ni genya wara esa. Yimi ne de. Abdeli. Ati to gula. Vet amaru emine. Amadu ala sogon. Awaga sogon. Okay. Yoro ni era mi lain doge. Ne mi akilna ta. Era baro amadu fleni. Avec les bega sogon ati parala. Ne dun doye. Le temps nere ka ajati mine yere. Donc ya akilna do tala. Ngoma da nyo ko parce que je kono fo nyon folo. O ifumuso yi. Mina akilna yirila. Na ke la akilna na nyuma. O na maga nyuma. Yere mi nyuma. Amo ira nyo ko na ye. Donc ne kun yakilina mita o ye comme avec les bege sokona ya donc ne kun ya lain ka se ka war do dama pour ya ka se ka yere bolo ma de manu an na kɛra boutique do ye a ko da yele fana ka usani kile kuru sokona sigi ye Senegal kuma injara ne yere I baro ga be ni kono an mena ngoni be ni finya na ngande kuma ga gasiya de mais Chérie la sokono dali ya te labane ati laban wala ko duri dali mi sokono ite fem la fentita dali na ma fem nya sama oto nya buna na rabbi mane chene kan ya ne ko re sokono siga fem be dai la ali chen bara ya bali ko ni ko sokono be dai la re nya mai ka wole ka dia yere usama jama dire yaro Amadu. E kora ye go ke gana. Jai dire. Yaro. Yere gana in casa gari de. Yoro de. Como era ni na gabo. De tiga sala artista. Yaro. Tala kana til primi daniel. We. No. Aldo gari puro jaba. Ima dolu bo dallan. Tuan la fia fui. Nako? Aldo gari. No, solo. Coba. Allah solo. Yo tadi ngi sona wala. Solo solo. Nda Allah solo. Nyani wele basita. Donc daga dimani yo. No, emo go bi ndela no patina muera de kadi am dunu nako. Min kadni am doni na go bon en vrai dire min kadni dibina era o commerce effectivement OK o commerce ga ke jangu na bay d'accord mais e fa ka commerce mi yo e re budu a jago mi ta joli bon am so don bon OK te problème d'accord problème tala antena discussion chamangala Oui, 1,5 million. Il veut boutique autre. Donc, il veut boutique qu'on a entretien à Pembe, il veut gland là. Donc, après, il veut amener un ça. Donc, en gros, non. Donc, là, il y a boutique, un magasin, tu as voir quoi. Il y a un entretien. Voilà, merci. Tu as senti là? Merci beaucoup. Il a fait bien. Nega waram. Abedi. Oui, c'est une. Voilà. C'est grand frère de nous. Voilà. Akadi. Ah bon, ça. Maintenant, c'est grand frère Adja. Et tout quoi dire Amadu? C'est-à-dire il nous on a d'abord muso de grand frère bulu. La fia d'aller à taille. Il nous la fia d'aller à taille wallahi. Wallahi Amadu, e koni. Iwaro ha. Kuni e kene bula. Halum de bo an ko la kene. To manete bulu. E kore ke muso ini. E muso tene ya. Che olu yele ko kuma ni nun dabla sa. Amadu. E me sebe la o ko un kore ke muso e ko ne ere muso. Ni muso tire. E muso tene. Inni kore ke de bida. Fana dere. Chena muso mana je ga desa ki kumbula kenema. Ne ko ibino balo to go. Iwaro ha. Wallahi ikani kanu yere de la. Wallahi. Amadu ko ne kanu ni wa.
Amadou tare ni hakili be ñoo fe u be ɲɔgɔn fɛ ni bɛ ka kuma ni sɛbɛ de ye wallahi ni ye kɛ ne ta ye I bolo bɔ nga fɔlɔ I ka sɔrɔ I ka kuma fɔ I ka kuma ɲɛfɔ I bolo kana dan kana bilen I kulo bɛ na ne ɲɛna ko mugu don ne t'a dɔn kolokari I ne bolo bɛ nimɔgɔya kulonkɛ la I bɛ ka na ni ka naga kan ninnu k'a fɔ ne ɲɛna n t'i ka ko la dɛ I kulo bɛ na o mais I bɛ n'i kɔrɔkɛ sabali tiɲɛ ta o mun tiɲɛ di nɔgɔlen n tɛ dɔwɛrɛ f'i ye dɛ I bɛ kɛ ne fɛ walima ne bɛ n kɔrɔkɛ faga walima aw ka furu bɛ tiɲɛ Amadou an sera fo yen nɔ an tɛmɛna k'i kɔrɔkɛ faga ne kama kosɛbɛ a ye ne ɲɛna ko musokoro ne t'a dɔn ko ba musokoro Amadou n'i b'i ka ko la I b'a kun tɛmɛ ka bɔ ne kan I kulo bɛ na wuli ka bɔ n ka gada la ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ f'i ye Amadou n'i ka wuli ka bɔ n ka gada la I bɛ t'o fɔ ɲɛfɛ yen nɔ o tɔ tɛ musokoro tɔw ko ko musokoro e ko ko ba musokoro n'i cɛ e ka kɔrɔ ni cɛ ni yɛrɛ filɛ I mana fɔ k'i bɛ hinɛ la kuma o kuma a bɛ na ni molibaliya ko dɔ ye k'o ta k'o sɛgɛrɛ ne ko e ye mɔgɔ ye de e ka se ne ma ni muso banna diɲɛ na k'a bɛ est-ce que nin bɛ ne dɔn wallahi nin tɛ ne dɔn n'a b'a dɔn ani cɛ min bɛ kuma la wallahi a tɛ ne manamanakan fɔ mais ni mun ye oui chérie de moi ça va quand même c'est mon mila et fantan o de bɛ kɛ voix faga tan e cɛw labila sa I b'a dɔn e ɲɛ kun ne yɛrɛ de man ne wallahi e mɔgɔw joli ɲɔgɔn na a 500 000 o dɔrɔn 100 dɔrɔn e bɛ k'i fari ni faga I yɛrɛ kan tan cɛw dabila sa ok m'a kɛ 100 000 ni 20 o b'i bɔ et en fait I yɛrɛ I bɛ min san voilà an kun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la n kun b'a espèce d'i ma o muso ka fisa dɛ ou bien k'a ci ma de ok y a pas de problème non ne t'en fais pas n b'a ci ma sa cɛ non nin ka di ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ sisan n bɛ taa nin wari in ci nin ma o bɛ sɔn ka n'o tɛ nin ka ko ninnu n tɛ fɛ nin ka dimi yɛrɛ de wallahi hari faga ni kɔrɔ bɛ na t'a dɔn min yɛrɛ bɛ na ale fana ma nɔgɔn koyi an bɛ baara min na yɔrɔ fana wari ɲini wari ɲini cɛ nka I fana ka ɲi yɛrɛ ɲini kuma dɔw la dɛ yɔrɔ bibi in na foyi tɛ taa wari kɔ problème ka ca ne kɔni b'a dɔn ne ma deli ka mɛ kuma si ko karisa wari jan jagoya la wari ɲini kun ye ne min ko ye I yɛrɛ lafiya kuma dɔw la sa o ye tiɲɛ ye ni ta bɛ kɔni ma deli ka mɛn wari ko la I yɛrɛ ko cɛdi o fɛ bɔrɔ ka di I bɛ tila I premier sigi a ma o cɛ yɛrɛ kun ye misali ci ne kun m'o jaabi fɔlɔ I t'a sɔrɔ mɔgɔ gɛlɛnba de ye Amadou kale ka n'o faga ni bolo bɔ n da kɔrɔ nin ko in na koyi est-ce que ne tɛ nin fɔ tɔnɔ ɲɛna ayi o t'a solution ye ni ne nana fɔ tɔnɔ ɲɛna a bɛna kɛ sababu ye fiɲɛ bɛ don u ka balimaya la Amadou du kale ka ne don ko f'a k'a balimakɛ faga ne kosɔn Amadou o tɛ kɛ abadan ka ni Ana to balo la Amadou ne ye n kale de ni Ala camancɛ la ni Ana bɛ na ni furu in na don min na ne ko ne bɛ don ni miseli de ye ni furuso in kɔnɔ ni Ana tɛ don ni lamu ye abadan ne bɛ kalali de kɛ ne tɛ farali kɛ a kɛra cogo di e b'a miiri mun na
No kesa. Karena na coro fui bila. Ni pepe bila. Apa ya? Une bila. No queremos. Y ves que kamu tu bili ni pego. Oye. Tire pues llama. Oye, mi soran. Amaru. Chori. A ver. Chava. Wallahi so. Lagi sih kan. Wallahi, gua fiam na don. Ouais. En fait, boutique, j'espère que entretien tamang là. Wow, cuma ngira lah. Ah. Lokal. Mais ere bina ta ira na don me. Bon, il est prêt à nous maintenant. Il n'y a pas de problème, il est D'accord. ouais. Mais avec carte maintenant. Bon, en fait, avec la fiabilité. La fiable. Ah, Bon, on est qui devant la nation. Aha. Voilà. Maro en place maintenant. Effectivement. OK, d'accord. Ouais. Mais tu ire ici la koro la jelire si wa koro la. Jume. Ah, ita jete mina an bam sugu. Ouais, on est prêt à nous la voir 600 parce que 600 on est les options war drone. Wari. Effectivement. Mais est-ce que wa kala mo fo wari ni pe ko fo ko muso fu ni là-bas. Oui, je sais, aller de là-bas mais il faut qu'il y ait un focus war kan wa. Donc ni war sur là, nous offrons une plate mais wa. Na folo mana ki jun to wotu. Tiens, faut que poro de ga kela fo ni karsa koy. En plus, ni war so. Ni fe wari ga stabiliser ganya. Fo ka soro muso re be. Ni mɔgɔ tɛ e bolo ka conseil d'e ma hali e ye wari sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ mana kɛ cogo cogo jɛɲɔgɔn ɲuman b'i la juguman b'i la i y'a faamuya juguman bɛ se k'i lata sira dɔ kan donc wari in bɛ se ka tiɲɛ Effectivement. en plus n'i ye wari sɔrɔ teri yɛrɛ bɛ caya Là, vous avez raison. ya donc kana na fɔ k'i bɛ furu ni wari ko da ɲɔgɔn bolo o tɛ fɛn kelen ye quoi ko fantanama muso o de ye muso Il n'y a pas de problème, je vais voir. voilà Ma jite ne wa. Ma jite ne. d'accord tile fila in na an bɛ taa yɔrɔ in lajɛ an bɛ taa butigi in lajɛ i y'a faamu Ok. i y'a faamu Pas de souci. Ni prenant wakati na dɔrɔn. Ah, ouais. Voilà, ni temps libre b'i bolo dɔrɔn i b'a faamu. non Ne ka n bɛ taa yɛlɛ la quoi. Mhm. On a emplacement kan ye tu. Voilà, minɛnw fɛnɛ bɛɛ placé la, a bɛɛ n y'a décoration ni fɛn na, a bɛɛ kɛra o. voilà Ça, a tɔ ye dɔrɔn minɛn ka don a kɔnɔ. donc a tɔ ye minɛnw ka don a la ok pas de souci n'an taara lajɛ donc n bɛ sɔrɔ ka jagokun in d'i ma donc i bɛ taa minɛnw ta Ah, ok, d'accord. n bɛ don so kɔnɔ n bɛ reposer quoi Ah, ok, il n'y a pas de problème. Tiens, i girlfriend na waa kalama ko ni ma wari don a don na a chauffeur hein parce que n t'a jateminɛ karamɔgɔkɛ ma ka kuma fɔra n ka taa ye o bɛ sɔn ka timiya kosɛbɛ pas le choix taa ye. Anya kuma. Dodi. Ni na kun tɛ baasi ye. N'i tɔgɔ mɛn
ni mangutu men mangutu man fara mangutu kan nya bela jidimi wa nya do nga foki bi se kula ni na kundi ma do na kundi nyuma ne na kundi ka mo fani kadaka ati ni sinulu kadamika ngam na fulu kama nga dawla kama soromi minila ma ta yoro abin koy na kundi yuwi ya me bitu ngo e bi jeni kono okay esire siyoro maro ya ni kase ane ko fere nyina ko sobe wa nga jungu ga temoka abe fonere ma ko tashma ni serane ma isra dalu atinya fanga buguri manyininga na yemi nyare do amo fanyo koy akaka do lage wolo korogen to ko muru tiga bukan lagi. Terus yang mengira kobaran megi tay. Tiga lagi nih boni. Oh, naya ambol keranyongga. Jalan nombala. Odi aku mana godoni nggak koi mike. Ninggala sonama. Dabali be ni yoke. Ikora mega yeko fly wati do ma besa akakiti saraga minum be nuru bora botugula idda o mama fa ali sheti wule ga wafa ega baranya na atau ini ada kasmatai, ikut kerjaan ni deh, ada sesuatu juga apa fanga, nggak jadi kata, ni fendi mah, fendi, ni ya kaki tukula, militi dulu ya jengai, nggak militi sebab itu Allah. Apa kiki? Nyam na bargay. Ibi kira ka ninga sa kono. Ibi sika potion ge ninga se ni fura ninga si ikura ke kono. Nini sera kono. Militi durute militi tande militi saba o ya meni. Sera bidu. Wallahi mina premier man baro yi ga dimanche ino ga ko wallahi na mona ile ta di mo be salon okay ya pas Amadou abilo ma de ma 100 ma faut que tu premier ya ti di mo
fili an ka sukoro kɛ na nana na sunɔgɔ ce allô oui ça va et ça va pas wa Moumi ne ma kuma bɛɛ f'e ya e ka ne lamɛn sa ne lamɛn bani ne y'a faamu ne lamɛn wari ko kɔni tɛna e ni bila ŋɔnɔ sa i b'a dɔn ni wari bɛ ne bolo ne b'a ci ma sa jɔ n bɛna wa 20 ci ma sa n'o tɛ tiɲɛ ni yɛrɛ la tiɲɛni ji yɛrɛ la 100 kɔni o tɛ n kun dɛ walayi non ne t'a fɛ ma ci ma sa awɔ an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka o don yɔrɔ in na ayi kana dimi sa i sɔnna yɔrɔ cɛ o diyara n ye trop merci awɔ aw sa kɛ yɔrɔ an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ merci Siri de wa yɔrɔ a bɛɛ de Ala cɛ cɛ nɔ fo ka dɔ fara te timiya kan bɛɛ ni Ala cɛ jɔle grand frère ka te yen est ce que ne ye fura in k'a la parce que ne y'a k'a la dɛ parce que